balima bamanan kameno maliko na ni maliko ga wala nyimano fuli bi nyeshia kilingile na bela jede mafunya fa usigoro la kafonya na ako bismillah kwa bi bamanan kuna funi soro lim kene ka mimi na wala li chamanke yawi maliko na funi yaw ani jien fa were kuna funi yaw la ama damine ni malishi fin kulu katon CNJ abulu fara mimbe bamako sikida flana konnana conseil local de la jeunesse oui uka ladala nyogon kumbe do boluda ukama espace sans frontières akerani mali jamana ministre soka demei ministre somi ni uka chawbi nyeshi shifi uka kunya unyana bolima ani faso de nyanya yere kunya unyana bolima kawla donia kafo sigi nyere kera ka ben tarata octobre kalu klemuwa ani kelenema kenzambu kaufeno alla nyini kasika shifi la kanunu kula kuntlena ushu kake jamana kala nyini ngelonka Aminata Traoré ani Ibrahim Koulibaly oluka soro leondo ni sigini nyina mayali flene bamako sigida flana shifina kaufe min damnena ni mali jonjon dali ere contrat mogo fogata se délégation spéciale maire togola oluka nona blaka bismillah luma o punte dore kasena masala kene sigi atli fali falon oluka ministre ni nyanche jamana kunkanko la halayawla no dobe talike tajikoka min bebe do kadra kono na be fama nasarakana espace sans frontières na hakina bora shifina kawira yoro na be fama nasarakana conseil régional de la jeunesse du district de Bamako amul basige jara commune de chifu ni ga sola anya ka fo jamana kuntigi do fara ka baraka wasa ka surasu anga fintiga la ko lu da karbaran kan ka ko ka ba ngoro la fo ga se jamana fambe herani badena amul chifu jamana kanu ba mun na jamana sine on dem sanu ni on saga sigi aka ka anga wuli ka tra jamana kuntigi ba ku deme essence mun mun na do station ko ka fara station tibu ka wasa bela jolenga saga essence soro mo yala mo kana wu jawli kana butambo fa ka maraso ni ebla bom fata maraso ebla mogore tata kata ani ka kila ka fuya na ko essentiel fay fami de mele ni yake butamba ko na kata bla so siranya kama ni ko na kambalon na ni soro akololo ni na dairo soro mogore bla kasara soro esoro yala ani station tuku fana me wele bla uma ka fuya na jama na cha choko choko an finti la ba be an taka bi ngomolo wasa ku deme wasa jamana bin de bisala essentiel soro choko ni mo yala deme ko anti fo ni ala ame faso de ma bara de ke o ministre de la jeunesse ga agum ko on fait un commande bien signé et espace sans frontières bon jeunesse ou aller non la pour que absega ira bon chifuna ira le thème de jamana kono aller avec jiga wa bureau kono kanu faye amale nyinga avec la en question fana jabi vraiment o ko comme mo jigi sigi comme mo agli sigi parce que amana to to la jeunesse de sera kumata ka bona jeunesse de sera kota ka bona boni ira ni ko tugu ira kumala pour la ngo fam ko la do ba ira ga fo albi jeunesse nyamo mo mambolo bi nyamo agisigiendo bi nyamo mbado abejiga ba biro na me ni sigin konnana ma ba chama sorola kani shifina kauka baraketa usiria kasanga ka faso kanu uka wulika jonu ka chesiri jamana kunkanko barawla kire ne ana ame wakati mine ko sisa ambe andi anyaba la jeune u faranyo jamana be difficulté mun na pour ka se ka jamana deme carburant ko la ubu chesiri président la transition de fo ali be ko ke jeunesse de au milieu jeunesse de kanga joro fa ana be an joro fa ka chala fa na yere bula aya fo mo ko yifene ube information partager ni nga be ke na ke ka information ni di me be ka cheni de kanga na fembe partager am ka fo malikura fene malikura de malikura jo mais malikura bien important mon be se ga nyana mini na be se ga ambali anga se ga jamana jo anga ayro jawula ministre mi ka chanye sileno shifi nga ko bina kunka ali fole krakra ke ka nyesi na ba bela jelema ani bamako sigida flana shifi na ko nyema na ka maula dante folimina niski nyana mayalla uga baraketa ula uga faso de nyaya nuga faso de mena nyimolo de mawluga barala ko bari ne kene mna ke sababu kama chama bo filila kula dunia jamana kunkankula no doy tajikwe ninga kila ka foka buka bla la shunikli on ni so jalile parce que ni a jete ni jeune be ka bara chama ne ke kene ka ni anga force de sécurité be ka bara ke o tege dile no nyoma bi gouvernement arabe ka mesure bas d'état sur instruction du président de la transition mesure bas arabe be kata wala sa mo ka se ka lafia mais au mesure qu'on a là pour que se ka tanye il faut impérativement que bi dem sen chifu ka se ku tege bi nyoma albi ka do fara ka chesirika anyabu ka chesir labbi mais albi ala yinni lu ka se ka do fara ka albi wala sa bara mo be ka ke alhamdulillah ka se ka kunje herela
ama ladone ka foko tasi bla kun kera ka nyesi anga furuma ɲininkali ni jaabiw jamana kunkanko na ni wakati na nabi fo man nazarakana les défis actuels du pays alini duwawu olu de kera ka nyesi kunche kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ CEDEAO ye kalata kɔlɔsili kɛbaga dɔw ci ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana ɲɛmasigi kalata o kadiri kɔnɔna na min ni o kan ka kɛ n'a dɔgɔdalen don ka bɛn octobre kalo tile 25 ma CEDEAO ka nin labɛn ninnu a dabɔkun de ye walasa ka se ka kalata in kɛ kalata jɛlen jolen basigilen ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Alhamidou Badini mina a lakali ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛma sugandi kalata tɔ ye tile 4 ye farafina gun kan jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest bakuruba fɔli la CEDEAO ale ye cɛ bɔ maa 187 de ci ka taa jamana in kɔnɔ laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ka Côte d'Ivoire jamana kɔkɔrɔ don ka kɛɲɛ ni bɛɛ jɛ fanga o bɛ se sinsin cogo minɛ ani kalata mun n'a kan ka kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 25 ye san 2025 a bɛ se ka kɛ jɛlenya ani basigi kɔnɔna na cogo min CEDEAO ka ni ciden kofɔlen ninnu a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye Yemi Osinbajo ye n'ale Nigeria jamana ɲɛmakɔrɔ o ka dankan ye maa do mun lakodɔnnen don farafina gun kan ka kɛɲɛ ni a ka wulikajɔ ye bɛɛ jɛ fanga o bɛ se sinsin cogo min o selen Abidjan dugukolo sanfɛ a kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ka laɲini o de ye ka Côte d'Ivoire jamana dɛmɛ a ka ja gouvernement ka kɛɲɛ ni wulikajɔ in ye mun n'a bɛ kalata ko fɔ k'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ kalata in a bɛ se ka kɛ jɛlenya basigi ani danaya kɔnɔ cogo min a ma ladɔnniya k'a fɔ ko taamaden ninnu n'o bɛ maa 187 ko fɔ fɛn min ye maa 15 ye olu Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kabini dɔgɔkun damadɔ maa 150 n'olu ka baara kuntagala ma jan bawo o bɛ kɛ ka bɛn ni kalata yɛrɛ don ye ani sifinaka maa 22 ka bɔ CEDEAO jamana ninnu kɔnɔna na awa ciden ninnu o na cari Côte d'Ivoire jamana fan 14 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya ma togodaw ani Côte d'Ivoire dancɛdugu ni mankan bɛ ye o yɔrɔnin ninnu de la ka caya ka sabu kɛ kalata baaraw ye a ma ladɔnniya k'a fɔ ko ni ciladen ninnu ka na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a bɛ tuguɲɔgɔnyali kɛ wulikajɔ caman na mun kɛra CEDEAO fɛ kalo tɛmɛlen bawo ka kɔni ye fɛn min ye CEDEAO ciden dɔw ye ɲɔgɔn tɛmɛna o ni kalata ko labɛnjɛkulu cɛ commission électorale indépendante ani fanga ɲinitɔn faso jama fo ka taa bila kunnafonidilaw la yaasa lahala ani fɔnko ɲɔgɔnyaw bɛ yɔrɔ minɛ ka kɔn kalata yɛrɛ waati ɲɛ sɔmi ka se ka sɔrɔ o la o siratigɛ la fɛn min ye kalata ko labɛnjɛkulu ye o ye to min sigira kan k'a fɔ ko labɛn bɛɛ sigira sen kan kabini baarakɛminɛw fo ka taa bila lakanako binankun kan kalata in bɛ se ka kɛ hakilisigi ani lafiya kɔnɔna na cogo min CEDEAO ye o fo ka da o kan k'a jira k'a fɔ ko halisa o k'u sinsin bere kɛ kumaɲɔgɔnya ani bɛɛ jɛ fanga o sariyaw labatoli ye Côte d'Ivoire jamana ka basigi ka kɛɲɛ ni kalata wulikajɔ ye o ye CEDEAO ka laɲini belebele bawo n'i y'a ta k'a jateminɛ farafina gun kan kɛrɛnkɛrɛnya ma faransɛkan bɛ fɔ jamana minnu kɔnɔna na sɔrɔko binankun kan Côte d'Ivoire jamana o ye gale ye o dɔrɔn tɛ CEDEAO jamanaden minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o bɛ t'i jɔ maa 8,000,000 la awa CEDEAO ka nin wulikajɔ bɛɛ bɛn ani kolosuma bɛ se ka sabati cogo min Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kalata ninnu kɔfɛ yaasa mankan min ni o yera kalataw senfɛ san 2010 san 2020 o bɛ se bali cogo minɛ CEDEAO ka ciden minnu nalen filɛ nin ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o ka baara bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma kɛrɛnkɛrɛnya ma o de ye kalata in bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ kabini bureau bɛ dayɛlɛ don min fo ka taa bila jaabi kun fɔlɔ olu bɔli la k'a bin o kɔfɛ kalata in yala a kɛra jɛlenya kɔnɔna na wa jamanadenw bɔra ni ka t'u ka kala ta wa lakana tigilamaw olu ka wulikajɔ kɛra jumɛn ye nin n'a ɲɔgɔnna ɲinigaliw jaabi na sɔrɔ kalata in baaraw kɔfɛ Côte d'Ivoire aman kunda Mauritanie jamana kan Mauritanie jamana cunen kɔfɛ sɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛw karo gɛlɛya waleya kɔnɔna na ka taa san 1989 ani 89 na ka taa se san 1991 ani 91 ma Mauritanie jamana b'a fɛ ka fɛɛrɛw tigɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka maa tɔɲɔnninw ka hakɛ segin u ma o de siratigɛ kan gouvernement ye a jira k'a fɔ miliyari 27 o de bɛna di
ka tila man tɔɲɔnenw ani denbayaw ka bolo kan degun sera minnu ma mankan in wagati la nga fan caman fɛ waliya in hali n'o y'a sɔrɔ a fura kosɛbɛ ka sanga ni gouvernement ka laɲini nga berata ma caman bɛ k'a fɔ ko baara in a kɛra tɔ ka jɛ ye bari a ma dafa ka sababuya kɛ kiri ma tigɛ ka jotigi jo ka jalakitigi jo Samayira Hasanugu ale bɛna na walabalali k'a tɔ la. Mauritanie jamana bela ka fɛɛrɛ ni dabalo dɔw sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ka o ka waati gɛrɛ dɔ bila dɔ fɔ kɔnɔ ka sanga ni o ka jamana ɲɛmaaw kɛlen ye ka ŋaniya siri ka u gɛya wari miliyari 27 bɔɲɔgɔnko a bɛ bɔ euro wari miliyɔn 59 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ka taa k'a di maaw ma minnu somɔgɔw ntanyana siyako kɛlɛ dɔ la min bɛ deli ka kɛ Mauritanie jamana kɔnɔ san 1989 ka taa bila san 1991 waatiw hakilina don min bɛ a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw b'a la ka jɔngala de fɔ ka sanga ni o siyako kɛlɛ kɛlen ye min jɔn bɛ maa caman hakili fɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na ka sanga ni kunnafoni sira dɔ Trus magazine ye musaka min ditɔ don a baaraw kunfɔlɔw bɛna bila sen kan a tɛmɛ hakilina sabatira ka sanga ni sigikafɔw caman ye min kɛra Mauritanie jamana ɲɛmaaw ni maaw cɛ minnu somɔgɔw tora ni siyako kɛlɛ in na ni a sigikafɔw warala ka bɛn ni kalo laban ninnu ye fɔɲɔgɔnkɔ ninnu donna san 1989 waati ka sanga ni bɛnbaliya dɔ ye Mauritanie jamana dancɛw la o ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ Mauritanie ka jamana baganmaralaw ani Senegal jamana sɛnɛkɛlaw dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min labana ka wara ka kɛ siyako kɛlɛ ye min ɲɔgɔn ma deli ka ye o kɛra sababu ka maa bajirika de bɔni o ni na maa bajirikaw caman labana ka gɛn ka bɔ Mauritanie jamana kɔnɔna na k'o kun da Senegal jamana ani Mali kan san 1989 waati ka bila san 1991 na ni siyako kɛlɛ in kɛra sababu ka basigi baliya nati Mauritanie jamana kɔnɔna na ka nani furugufurugu ni fɔɲɔgɔnko caman ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ o cogoya kelen na dancɛw warala a fɛ baw Mauritanie jamana ni Senegal jamana kun tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ san caman kɔnɔna na o de y'a to bina ka biya maa minnu somɔgɔw kɔni tora a ko in na a jɔn bɛ o caman hakili fɛ wa a sugo bɛ da o la hali bi dɔw ka yeta la tɔrɔmɔɲɔgɔn min filɛ jamana ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ u n'a a sara maaw ye minnu somɔgɔw tora ni siyako kɛlɛ la ko a bɛ jigiya kuraw don a ka ja lakodɔnni baara don jamana ɲɛmaaw bolo min bɛ se ka kɛ o fɛ tiɲɛni min kɛra kunu ka se ka o nɔ dilan bi hali n'a sɔrɔla dɔw y'a yira k'a fɔ ko a kɛ kuma kun b'a la ka tɛmɛ maa minnu ka somɔgɔw tora nin fɔɲɔgɔnkɔ in na o caman ye a yira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔgɔn min seratɔ don a lasulu bɛ ta sigikafɔw caman de la min kɛra olu ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ olu kun ye a ɲini k'a fɔ u gaya wari miliyari 35 bɔɲɔgɔnko de ka sara olu ye walasa ka se ka u ka maaw tunu ko u fɛ dɔɔni nka jamana labana ka jira k'a fɔ u gaya wari miliyari 27 o de se bɛ ye bi ko o tɔrɔmɔɲɔgɔn ninnu na ta ka di somɔgɔw mɔ Lo Sulemani o kɛra ale ka laseliw ye o min ni a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni sigikafɔ baara ninnu na Usmani Lo ale ye maa minnu bonyana o somɔgɔw la kulu min sigila o cogoya la o ɲɛmaaba ye ale a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni ye o fɛlɛ yira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔgɔn ninnu saralen bɛ nun don ka ɲɛsin olu mɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ in kɛra Elimina Nagusɔtikaw fɛ Mauritanie jamana faaba kɔnɔ min baaraw kɛra sababu maa minnu sera ka kisi siyako kɛlɛ in na o somɔgɔw politiki ɲɛmaaw ani jamana ɲɛmaaw k'olu kamara ɲɔgɔn na min cɛla Wasade Kali Mamadu Jalo kun bɛ a la o min ye a yira k'a fɔ nin ye paraɲɛba ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka bɛn ni basigi kolokolo Mauritanie jamana kɔnɔna na a ka ja ka kiiri nati jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaaw kɔni a yira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔgɔn ninnu nata ka di maa ninnu mɔ nka jɛrɛjɛkulu caman bɛ yen minnu ye a yira k'a fɔ ko nin tɛ bɔli kɛ baw wari maa kɛ cogo o cogo a tɛ se ka maanifin nɔrɔ bila ko nka a dɔw la a bɛ ye jamana ka yɛrɛ kimin le k'a yira k'a fɔ dɔn bɛ nin ko in na o bɛ ne a ta jamana ɲɛmaaw kɔni a yira k'a fɔ nin kɔni ye paraɲɛba ye min bɛ se ka kɛ sababu ka bɛn ni basigi kolokolo Mauritanie jamana kɔnɔna na san 35 tɛmɛnen kɔfɛ ka sanga ni nin baara in ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in kɔni a sabatili caman jɔrɔ bɛ o la ni k'a ɲini a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na maanifinw ka hakɛw ka segin o kɔnɔ madama kiiri ka tigɛ a tigɛcogo la o ni ɲɔgɔn cɛ.
o de b'an sensɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ an ka Musa Funba lamɛn. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen mankanw banni nɔ n'o ye Steve Witkoff ye octobre kalo tile 19 Ameriki jabaraninzo sira dɔ fɛ n'o ye CBS ye a y'a yira k'a fɔ mankan min filɛ nin ye Maroc ni Algérie cɛ ni Ameriki jamana ɲɛmaayaso ma dɛsɛ tɛgɛnɔbila bi sɔn ka kɛ bɛnkan zɛbɛ dɔ la Maroc ni Algérie cɛ yanni tile 60 cɛ o kɔrɔ yanni kalo 2 cɛ. Kabini uti kalo tile 24 san 2021 Maroc ni Algérie ye u ka jɛɲɔgɔnyaw jɔ baaraɲɔgɔnya nasiraw jɔra ka sabu kɛ Algérie de y'a jira k'a fɔ baaraɲɔgɔnyaw ka jɔ ani Maroc cɛ ko Maroc jamana bɛ ka ko dɔw kɛ minnu di sigiɲɔgɔnya diya ko fɔ jamana law cɛ. O jɛɲɔgɔnyaw minnu jɔra jamana law cɛ duguma danjɛw datugura u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ bɛɛ ni ka sanfɛla fana datugu u cɛ. Kɛra sababu ye kana manga tɔ bonya Maroc ni Algérie jamana cɛ. Nka u kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ dɔ de nɔfɛ kɔnɔ min bɛ wele ko Sahara Occidental kɔnɔ in bɛ Maroc ni Espagne yanfan cɛ. Maroc jamana furadama kɛmɛ ka jira k'a fɔ i ka dugukolo dɔ don nka kɔnɔ in mɔɔw muruti bɛ Maroc fanga ma ko fɔ u ka kɛ u dama jamana ye. Algérie jamana min ye Maroc sigiɲɔgɔn jamana ye fɛnɛ kɛmɛ ka kɔnɔ maaw dɛmɛ Maroc kan. Ama minnu kɛmɛ ka mugu ni kisɛ bana mini u ni Maroc fanga cɛ ni u bɛ wele ko Front Polisario ni kɛlɛ kɛra tiɲɛfɛn ye u bolo u ni Maroc fanga cɛ u bɛ kɔtɔrɔmabɔ kɛ ka don Algérie jamana kɔnɔ. Algérie fana b'u bisimila k'a ka dɛmɛ ɲɛsin u ma. O nana kɛ sababu ye ka gwɛlɛyaba wuli jamana law cɛ. Bi bi in na Maroc jamana ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka diɲɛ jamanaba caman ye a fa fɛ minnu bɛ kɔnɔ in lakodɔn a ta ye. Maroc jamana kɛmɛ ka fɛɛrɛ dɔw dajira kɔnɔ in mɔɔw ni u b'a fɛ a yɔrɔ ka yiriwadi. Maroc jamana fanga bɛ se ka fɛɛrɛw bila sen kan min bɛ se ka to a bɛ yiriwa joliw minnu kan ka kɛ ye olu joliw ka kɛ. Maaw ka dugu jɛ ko 20 maaya kɛcogo sirin bɛ fɛn minnu na kɛnɛyaso jɔliko b'o rɔ siraba dilanko bɛ o rɔ ji sanima mindaw. Maroc jamana bɛ se ka nin bɛɛ kɛ Sahara Occidental kɔnɔ ye nka k'a tigɛ ka bɔ Maroc la ka k'a dama jamana ye o kan dɛrɛ. Maroc y'o fɛɛrɛ min dajira nazarala jamana caman donna o da fɛ ni dun farala Maroc ka hakilina la bɛɛ ni Algérie jamana bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. San 2020 Donald Trump ka mandat fɔlɔ la Amérique jamana kunna a y'a yira k'a fɔ a bɛ Maroc fɛ hakilina in na ka sabu kɛ Donald Trump gɛnkun bɛ ka bɛnkan dɔ dajira arabu jamanaw la. Bani Israel bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min n'a ma ɲɛ k'a fɔ arabuw bɛ k'u ɲɛsin Bani Israel ma ka kɛlɛ tuma bɛɛ. Arabu jamana min ma na sɔn ka jɛɲɔgɔnya don i ni Bani Israel cɛ a ka ca la Amérique jamana bɛ kɛ i sɛmɛnyɔrɔ ye. Diɲɛ seleke naani bina k'u ka kɛnɛ baw kan. Maroc jamana donna o bɛnkan in da fɛ. O bɛnkan welela ko les accords d'Abraham. Nabila Ibrahima bɔnna u ka bɛnkan. Baw Bani Israelakaw ani arabulakaw o siya filaw bɛnbakɛ bɔra Nabila Ibrahima la dɔ bɔra Nabila Shaka la dɔ bɔra Nabila Sumaila la. Kabini Maroc donna o bɛnkan in da fɛ Amérique jamana bolo Amérique jamana y'a yira k'a fɔ wa i fara mɛn Maroc kan Sahara Occidental kɔnɔ Maroc ta don. Nka o n'a ta bɛɛ Amérique jamana ɲɛmaaw n'an b'u can k'u jɔ bi ko fɔ u k'a lajɛ ka mankan ban u ni Algérie jamana cɛ yanni kalo 2 cɛ. Maa minnu sɔn min ka jan olu ko Amérique jamana ka nin wulikajɔ in dɔ wɛrɛ tɛ kɔnɔ in bɛ se ka kɛ kɔnɔ basigilen ye n'o ye farafina arabula kɔnɔ ye u k'a ma ko Maghreb. Amérique jamana faden minnu bɛ setigi jamanaw la i n'a fɔ Russie ani Chine olu ka muɲukumaɲakaw bɛ ka binga bonya farafina arabula kɔnɔ in na Maghreb. O tɛ Amérique jamana fɛ ko ye o de babalitɔ de do Amérique jamana fɛ n'a sera ka Algérie ni Maroc ka fɔ ɲɔgɔn ban a ka ca la olu jamana filaw bɛ kɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye. Chine jamana ni Russie jamana bɛ se ka den kɛrɛfɛ cogo min ko Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka laɲini y'o ye. Kuma min na mankan bonya bɛ Congo Kinshasa kɔrɔ yanfan fɛ Congo Kinshasa ni Rwanda jamana fɛnɛ cɛ jamana filaw nɔna bila u kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Amérique duguba la Washington na. Amérique jamana ɲɛma Donald Trump fɛ octobre kalo tile 21 tarata ani octobre kalo tile 22 araba lajɛ la. Bawo sigikafɔ min n'u donna Donald Trump ka bonya kɔnɔ ani Qatar jamana ka surunandi do kɔnɔ tɛgɛnɔbila kɛra ɲɛbila bɛnkan sɛbɛ dɔw la k'a fɔ jamana filaw
Kongo Kinshasa ani Rwanda fonyongo bise ba uni nyonje chugumi bara bulu dale do ka yeye sinzimbi ke minga odi ato juin kalo temene tegeno blakera nyebla benga nzebeina Amerike jamana nyemo ka bunya kono maminu zo minga jawlube ku yere nyininga nilla jaminga do le ninye octobre kalo le mugani ngele na le mugani fla makange sigini munzoro liye kabwo alajabila bawo ni mina gasigi ko sabana de ye Kongo Kinshasa ma nyemo ni Rwanda jamana ma nyemo fe kamanga ba sigi kumbolo ni tlana kunyajira kafo kulina do kati bebe mimine jamana tlaw ubise kala kana ke uninyonje danje ula chukumi marama fe ndigi uminu me kona ina uka marama fe bisika mina ula kasabu ke jamana tlaw unyugu menyona waubeka nyonjaki Kongo Kinshasa jamana kameko mamurlenja kulo M23 demembe Rwanda jamana fe Rwanda jamana nyemo fene kameko alega mamurle njakulo Force démocratique de libération du Rwanda FDLR demembe Kongo Kinshasa jamana fe laje laba mingera septembre kalula o laje kunya jara kafo munyukumanya ka obise ka ke surasia flaw fe chugomi ka kuna fone di jamana flaw ni nyonje di umo kunu hakili jira nyona uka marfabla sigi kafo e damunye nga septembre kaluni biche Rwanda jamana ekonomi murutimbe poluka kameka fangamo FDLR umamugu ni kise blaki yeradi Kongo Kinshasa jamana mo kafo wangani ya nyuma mbena ni poluka kameche ngele leni yeka mugu ni kise blaka yeradi amo umu yeradi jesele na ni toma Nations Unies ka basigili jakulu MONUSCO fenemo mamenu zominga ja oluko din la jaminga to leni ya Amerika jamana kono jamana lauche akan nobo bibala mala Ongiri kauka ministri menyeshime ongiri ni jamana warani nyonje kwenye nyana bomo Peter Sijartu aye a ministri tunyo polo inga ufe jabi noye Radoslaw Sikorski kasabu ke polonya ministri akala selido la kwasaina kuni Vladimir Putin risila jamana nyama akara tafenye ongiri jamana kono lajela lajaminganga ke Ukraine jamana manga bani kunga ani Amerika jamana nyama Donald Trump uche kwa kaka Vladimir Putin nga mine kabla jenseleke nani setike jamana waka kiriblo Cour pénale internationale CPI kabulo kaka sabuke o manda dare be nofe ongiri jamana mi nga laje bisimilasa ode ministry Peter Sujartu ye Pologne ministry Radoslaw Sikorski jabi bololo nasrafe Sujartu ku atonyonge ministry Pologne Sikorski alebi nyiningali tengu ala yala jamana mi mbana ka kokolongela dobla kata di Almain jamanamo kokolongela mi ni siga na obela jele ya jira ka fo gazi temenzira mi mbe irisila bulu nabi ke sababu ye ka gazi ke ka nazara la lasoro gazoduc Nord Stream 2 kwa lede ya bunga kien ni kiri kunganga sigi senga kaka kiri ujatike polo njamana mi mbana ka okokolongela imbla kata di Almain jamanamo o polo ingere debe ka nyini ka ba jako ya ongiri jamana ka kwa ka jensereke na ni sereke jamana ka kiriblo Cour pénale internationale CPI ka manda dare dangene maya ni Vladimir Putin mineni yewa ongiri ministri ko yala ni jamana inde tedi jamana mi ministri nyama koro Donald Tusk ko polo inkana gazi temenzera gazoduc Nord Stream 2 chieba blakata Allemagne jamana kono ko jamana kele de doa ama wala doni yakafo polo inga uka ministri menyeshime polo ini jamana warani nyonje kunyanya na bomo no yera Radoslaw Sikorski akala selila kwa saina kasanga ni Vladimir Putin inga ongri jamana tali na manye ko ani Donald Trump kunga nganyonzoro ye Ukraine jamana manga bani kunga polo ini ministri de ko kabini kele olotise ka dangania di mamo kafo Vladimir Putin aboto irisila kata ongri atemendo polo yungu nana kiriblo doka afo pula ima nyema uye kafo Vladimir Putin nga panguru mi ndemendo leni akunana akanateme aya lajigi kasabu ke manda dare ba nofe ko pula injamana tisika dangania di mamo kana ba omode okorofo de mene ongiri jamana nyema ufe atonyonge ministry mimbe ni oye Sujartu ye ode bora ka pula injamana nyema wa hagele jigi uyeru ka kokulongele dola walekele uyeru banina ka sharia dola bato $2 ongiri jamana nyamo ya iraka fo no bibe mami o ka be imo ni Putin ngara na fenye ongiri jamana kono sigiga fola ani Ukraine jamana che ani Donald Trump ka nyonzro
Hongrie faba la Budapest olu ketote ka CPI ka laɲini k'a ye ni Vladimir Poutine minɛ ni ye dɛ ko bɛɛ ka segin n'o ye ama ladɔniya k'a fɔ octobre kalo tile 17 tɛmɛnen kunnafoni di sira agence de presse Papa o y'a jira k'a fɔ Varsovie Pologne faba a kiiribulon dɔ bɛ yen o kun kan ka kokolongɛla dɔ bila ka taa di Allemagne jamana mɔ kokolongɛla in Ukraine jamana den do ko Vladimir Zuravlev sigasiganaw y'a jira k'a fɔ gazi tɛmɛnsira min bi wele ko gazoduc Nord Stream 2 ko a bonni min kɛra ko ni maɲi de bɛ a ko ju la nka Varsovie Pologne faba a kiiribulon ma sɔn ka maɲi bila ka taa di Allemagne jamana mɔ a ma da o mɔ hali maɲi minɛ ngumɛ k'a lasago Pologne jamana kɔnɔ Pologne ma ɲɛmaw ye maɲi labila octobre kalo tile 7 tɛmɛnen Pologne ministre ɲɛmaa kɔrɔ Donald Tusk ale y'a yira k'a fɔ kokolongɛla in Zuravlev Ukraine jamana den min ye gazi tɛmɛnsira gazoduc Nord Stream 2 bon ka tiɲɛ k'a bila ka taa di Allemagne jamana mɔ ko Pologne jamana ka bɔ tɛrɔ ko o y'ale kɔni dɔnyɔrɔ ye nka n'a bɛ kɛ di fɛn ye Allemagne jamana mɔ Pologne jamana kiiribulon de bɛ se k'o kɔni jatigɛ ale ko bɔ da ni Pologne kiiribulon k'a jira k'a fɔ a tɛ bila ka taa di Allemagne wa hali a minɛni min kɛra a bɛ labila dɔmakɔrɔ ya dɔ ye. Nazarala kunnafoni sira caman bɛ k'a jira k'a fɔ Hongrie sigi k'a fɔ Donald Trump ni Vladimir Putin cɛ Russie jamana ɲɛmaa k'a dɔgɔ cɛra nka Donald Trump yɛrɛ kɔni ka laseli min kɛra jamana ɲɛmaayaso la Ameriki tarata a y'a jira k'a fɔ a ka jateminɛ bɔn b'a kan ko mankan banni ka di jamana filaw ye Russie ani Ukraine mankan banni ka di Vladimir Putin ye a banni ka di Volodymyr Zelensky ye bi a ko wa ko n'ala ma dɔ wɛrɛ kɔni kɛ ko mankan in na ban fana Donald Trump y'a jira k'a fɔ mugu mankan ka da fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛna mɛn o na kɛ nka n'a kɛ kɛcogo minnu na a da ma se o ma kunnafonidilaw ye Donald Trump y'a jira k'a fɔ kɛlɛ min filɛ nin ye senna jamana filaw cɛ kɛlɛ juguba ni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ a rɔ ko nka n'a danna Ameriki jamana mɔ k'a tɔɔrɔ tɛ se Ameriki jamana mɔ dɛ ni kuma jara ye dayɛlɛ a b'a fɔ ko Ameriki jamana ka bɔ bɛrɛ kɛ bawo Ameriki jamana de bɛ minɛ feere Ukraine jamana mɔ Ameriki jamana bɛ minɛ feere OTAN kɛlɛbolo ma n'o ye nazarala setigi jamanaw ka kɛlɛbolo ye Ameriki jamana yɛrɛ bɛ min ɲɛkun na OTAN kɛlɛbolo bɛ sɔrɔ ka minɛ ninnu lase Ukraine jamana mɔ ko nka olu de tɛ wari ta Ameriki jamana kɔnɔ k'a don Ukraine jamana de da fɛ ko wa ko ye danfara ye ale ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Joe Biden cɛ k'a sababu kɛ ko Joe Biden ye san 4 min kɛ ka Ameriki jamana mara ko a ye Ameriki jamana ka nafolo dolari wari miliyari 300 ani miliyari 50 de ta k'o don Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky n'a ka fanga na Donald Trump ko ni ale kun ye jamana ɲɛmaa ye yanni mankan kun ka daminɛ Ukraine ni Russie cɛ ko mankan kun tɛ daminɛ ko nka k'a kɛra ale nana fanga na ale kɔni ta ye ɲamɔ de ye ale bɛ ka tasuma faa cogo ɲini Donald Trump ko f'a ka sidɔn k'a fɔ a tɛna kɛ bilen o nka ni mankan in kun bɛ sɔn ka kɛ sababu ye forobakɛlɛ tako sabanan min bɛ diɲɛ maa da 3e guerre mondiale ko a sababu kun bɛ sɔn ka kɛ nin kɛlɛ in ye ni kɔnkun ma kɛ a mɔ wale kelen ni ale kuma na a na kuma na. O de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di sɔn ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka filɛli ma na aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ.